foli be kura ka lase aw ma foya fo aw sigoro la balma bamananga meno mali kono ani mali ko kan ambajira aw la ka fo ni bamananga kuna fani wakati selen wala la bena ke mono kono kuma la aw ye mali kono ani akokan kibere uludido mba fo ni kuma sele aw dangana kuna fan dami ambajira aw la ka fo ko dugu jukoro fen chake yoro mini obe sajula ni o semos SI sajula aye dememba ke kanyeshi de sabakato ma kai marala musaka wari mini odunara obi sefa wari million tan ani kelen ɲɔgɔnna a ka ca ni o ye an b'a jira aw la k'a fɔ ko dɛmɛ min don fɛn min kadara kɔnɔ o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye octobre kalo ni o de ye mois de la solidarité et de la lutte contre l'exclusion Sadio Sidibe a bɛna ɲɛfɔli k'an ye kunnafoni sɔrɔlenw tɔ kan. Ka sanga ni mois d'octobre ye san o san Mali jamana kɔnɔ kabini san 1995 jamana ɲɛmaaw u y'a kanu ka kalo in ka a dabɔ fɛn min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kama o de kadara kɔnɔna na société de minière min bɛ Kayi mara la ni a bɛ wele Sajula Semos SA u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dugulamaw caman ma dɛmɛ minnu bɛ tali kɛ balo kan dɛmɛ nafolo kasabi ye a valeur de bɛ taa jɔ fo million 11 na kunkan fɛ o hakilina ye a bɛ bila u ka ɲɔgɔn dɛmɛ kadara kɔnɔna na i n'a fɔ n'a ma ye k'a fɔ i kɛra mini baarakɛla ye responsabilité dɔw bɛ yen nɔ sariya yɛrɛ k'a fɔ k'i kan k'olu dafa dɛmɛ bɛ bila o kadara kɔnɔna na. An bɛ kɛnɛ min kɔnɔ tan k'a fɔ Semosi bɛ nin baara nin kɛ san o san a bɛ komi san caman Semosi bɛ nin baara in kɛ ka nin dili kɛ mɔgɔw ma minnu mago b'a la n'i y'o cogo lajɛ o bɛ don hukumu min kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ de don ɲɔgɔn dɛmɛ jɔyɔrɔ min bɛ sigi la a bɛ mɔgɔw cɛma la sinsin a bɛ mɔgɔw cɛma la sinsin kosɛbɛ a bɛ hami bɔ mɔgɔw la minnu jɔrɔlen don u cogo la. A bɛ se k'u bila danaya kɔnɔ mun se k'a to u b'a miiri k'a fɔ bɛɛ kaɲalen don sigi kɔnɔ et puis hakɛw kɔnɔna la n bɛ foli bila jamana ɲɛmɔgɔw ye minnu ni u ka hakilinaw kɛra pour que sanu baara nafa ka se ka don jamana la pour que jamanadenw ka se ka sanu nafa sɔrɔ. Bonya min kɛra n ye a diyara n ye a bonyana ma n b'o fɔ aw ka bonya la Ala ka bonya ye wa hali Ala k'aw dɛmɛ hali Ala ka jamana in basigi Ala ka jamana in taga ɲɛ n bɛ Semosi mɔgɔw fo u ka dɛmɛ la u ye dɛmɛ min kɛ a diyara n ye a bonyana ma bana de n dɛsɛ tun taara fo 11 ans na n ye defu sɔrɔ moyen tɛ n y'a ye n tɛ se ka taga ekɔli la n dɛsɛra n fana bɔra n bɛ dɛmɛ ɲini diɲɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ ni min se ka n dɛmɛ pour que bana min b'a la ka a ko ba ɲɛ k'a nɔgɔya sinon degun bɛ n kan bi. An bɛ kɛnɛ mun kan n'o ye Semosi de ye a ŋaniya ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani ka kɛrɛfɛden kɛlɛ ka bɔ ni en tout cas musaka ye a fɔlɔla ka dɛmɛ dɔn an ka makɔrɔbaw ma donc dugu min bɛ kelen bɛ ka min lakoli ka bɔ Sajola ani Korali Sud donc ka bɔ la ka tila ka dɛmɛ dɔn a dugu mɔgɔ 5 mɔgɔ minnu ni an ye ɲininkali kɛ cakɛda min bɛ ka normal développement social olu de nana ka baara in fanba kɛ ka mɔgɔw woloma ka bɔ mɔgɔw la k'a fɔ ko ninnu de ye dɛsɛbagatɔw ye vraiment an ka programme halisa an ka sinsin kan a bɛ kan ka taa a taacogo fɛ mais fɛn o fɛn n'a bɛ kan ka taa taacogo fɛ n'i ye a labila o kɔrɔ baara min kan ka k'a kɔnɔ o fana ma bila donc an b'a ɲini u fɛ en tout cas u ka programme maintenir. Kayi ɲɛmaaw fo ka taa se mabakɔrɔ ani diinɛ ɲɛmaaw sifinakaw musolakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nin kɛnɛ in kan sabula nisɔndiya kɛnɛ kun don ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ bila mois d'octobre kalo kɔnɔ maa minnu garijɛgɛ donna dɛmɛ in na u y'u ka nisɔndiya jira ka tila ka foli ani dugawu caman kɛ société minière Semosi ye ɲɛmaa minnu fana bɛ yen nɔ u ye foli kɛ ka ɲɛsin Semosi mɔgɔw ma ko san o san u bɛ laada in ka kurakuraya ko nin ye nisɔndiya ko ye ko sabula dɛmɛ a nana na waati la k'u bɛ dugawu k'u ye. Jamana ɲɛmɔgɔ y'a kɛrɛnkɛrɛnya nin kalo in na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ ninnu ye waleya ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ tiɲɛ na an nakun ye sanu baara de mais sanu baara kɔrɔ tɛ k'a fɔ n'an ye sanu bɔ an bɛ sanu ta ka taa n'a ye n'an ye sanu bɔ an ni mɔgɔw de b'a bɔ n'an ye sanu bɔ an b'a mɔgɔw de fɛ yen nɔ n'an ye sanu bɔ an b'a bɔ sigida de la
an b'a fɔ jamana de kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na société fɛnɛ tagabolo la waleya ni tagabolo b'a bolo minnu ye hadamadenya siraw sinsinni ni u tɔpɔtɔli ye nin bɛ bila hukumu kɔnɔna de la o de la société y'a sigi sen kan depuis mun tɛ bi ye donc ni yɔrɔ in na n bɛ foli bila société groupe ba ye n'o ye Aliyadi ye ka société in yɛrɛ ɲɛmaa b'a fɔ n'o ye Tayiru ye ani baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'a fɔ baara min n'an y'a kɛ a bɛ ni société ka tagabolo n'a ka hakilina n'a ka miirina ye k'o bila jamana ka fɛn dayɛlɛlen kan o tɛ dɔwɛrɛ ye ni fɛn sɔrɔla an ni minnu sigilen don olu fɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ tɛ k'a fɔ an ka sanu ta ka taa falen dɔrɔn ye nin de ye k'a dɔn sigida ka gɛlɛya n'a ka nɔgɔya a b'u kan cogo min a b'an kan cogo de la. N bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Semosi mɔgɔw ma u ye nin hakilila min ta ka ɲɛsin an ma nin ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma parce que jamana ye nin sigi sen kan a bɛ san caman bɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka mɔgɔ hakili jigin ɲɔgɔn dɛmɛ la ni o kɛra bɛ kɛ sababu ye gwa caman bɛ yen u bɛ lafiya gwa caman bɛ yen ayiwa hakili bɛ sigi u jigi fana bɛ sigi donc n'a y'o kɛ ka ɲɛsin ayiwa jamu cercle ma an b'aw fo ka o waleɲuman dɔn ka ɲini aw fɛ halisa a ka nin ko in sinsin ɲinan ta mɔgɔ 5 taara o la an ka laɲini ye min ye a ka se ka caya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan vraiment a diyara n ye fo k'a fɔ ko a diyara n ye donc an b'aw fo k'a ɲini i fɛ surtout monsieur Keita ni sera i ka an ka foli di a ka direction ma k'an b'u fo dan tɛ foli min donc vraiment a diyara n ye mɔgɔ 5 minnu filɛ nin ye ninnu talen don yan nɔ nin bɛ kɛ sababu ye ayiwa ka u dɛmɛ baloko nasira la kalo dama dama kɔnɔ donc o tɛ ko den ye o diyara n ye kosɛbɛ an b'aw fo. An bɛɛ ye maliyɛn ye hali ni aw ye fankelen ba kelen hali filaninw i b'a sɔrɔ u garisɛgɛ tɛ kelen ye n'o fɔra ça veut dire que dɔ kan ka di dɔ ma dɔ kan ka sɔrɔ dɔ t'a sɔrɔ ni min y'a sɔrɔ mɔgɔ kana miiri k'a fɔ a ka cɛnya de y'a d'a ma ou bien a ka fanga de y'a d'a ma ou bien ko parce que maire y'i tugu de ou bien ani mɔgɔ wɛrɛ ka jamakan dɔ kɛ pour que ka se k'a d'o tigi ma o tɛ parce que critère de vulnérabilité bɛ yen an ka agents nana ka n'o baara kɛ donc aw minnu kan k'a sɔrɔ a dira aw de ma. an bolo donna k'a fɔ u ka ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ bila mois d'octobre baara cadre kɔnɔna na ka sanga ni san o san ni Mali jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye hakilina ta mois d'octobre la kabini san 1995 min b'a to a ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye cogo min na san o san Semos SA u bɛ ladala tile. Kunnafoni nasara wɛrɛw fɛ n'an bɔra Mali jamana kɔnɔ an ma kunda jamana wɛrɛw kan minisiriw ka sigi dɔ kɛra Kari a kɛra Alger cogoya min na fɛn min ye Libi jamana gɛlɛyaw fura ka se ka sɔrɔ la ka hakilinaw ni dɛmɛw kɔkɔrɔmadonni waleyaw ta jamana saba ka gɛrɛ ɲɔgɔnya kɔnɔ Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli k'an ye o tɔ kan. Jamana sababu minnu faralen filɛ nin ye ɲɔgɔn kan Algérie jamana dafɛ ni o ye Tunisie ani Égypte ye Libi jamana kunkan a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a jamana sababu ni Libi jamana bɛ danna o tɛmɛnen kɔ Libi jamana bɛ gwɛlɛya min na a jamana saba bɛɛ lajɛlen y'a ye i ɲɛla ka tɛmɛ basigibaliya kɔni n'a ma ɲɛ ko u ni Libi jamana ye sigi ɲɔgɔn ye sigi yɛrɛ kɔfɛ u ka maayaw bɛ ɲɔgɔn na nin jamana saba b'a fɛ Libi jamana manga banni na sigikafɔ ka kɛ arɔ sigikafɔ min bɛ kɛ sababu ye ka Libi kadenw yɛrɛ dama bɛn bawo Libi jamana manga a kɔlɔlɔ dantɛ nin jamana saba kan Tunisie, Algérie ani Égypte ka daminɛ tungarangɛw ka kuma bɛɛ jamana ninnu matamani na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ bi o kɛlɛ bɛ sen na si t'a fɛ dunan senɔ ka caya i ka jamana kɔnɔ ka farafina arabula kɔnɔ kɛ tungarangɛw tɛmɛnsira ye farafina arabula jamana bɛɛ ka laɲini ye k'o dan sira la lakanabaliya min fɛnɛ ɲɔɲɛ bɛ bi ka sabu kɛ mɔgɔw ye minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka Libi jamana manga bi kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen kɔrɔ don Mohamed Ali Nafti, Ahmed Attaf ani Badra Abdel Ati ni nin ye minisiri sababu ye ka bɔ farafina arabu kan fɔ jamana sababu la Égypte, Algérie ani Tunisie minisiriw minnu ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ u b'a fɛ k'u jɔ nin jɔyɔrɔ in de la
jango minnu bɛ fanga ja fɛ ni olu da bɛ Libi kɔrɔ setigi jamanaw la ni olu de bɛ ka Libi jamana dajuru ngazalo ka taa fanfɛ fami ma n'u ja ni u ka se u ka dabila ni jamana saba ma ɲɛmaw ko u ka laɲini ye fɛn min ye Libi man ka bani fɛɛrɛ ka bɔ Libi ka denw yɛrɛ yɔrɔ u dajɛbɔ ɲɔgɔn jamanaw minnu da bɛ se ka don kɔrɔ u da ka don kɔrɔ nka olu minnu ye dajɛbɔ ɲɔgɔn jamanaw ye u ti Libi ka denw fɛnɛ jagoya ka don u dɔngɔ da fɛ a kɔrɔ minisiri sababu y'a jira k'a fɔ Libi man ka tɛ se ka ban ni mugu ni kisɛ ni politiki hakilina dama ye fɔ sigi ka fɔ de ka kɛ bawo a dɔnnen don k'a fɔ sɔrɔ sira yiriwali n'o tɛ jamana kɔnɔ o bɛ na ni basigibaliya ye wa ka lakanabaliya to jamana kɔnɔ a tɛ se ka jɔ cogo si la o kuma ko mugu manka dali dama tɛ fanw ni ɲɔgɔn cɛ Libi jamana kɔnɔ fɔ sigi ka fɔ de ka kɛ Libi ka denw ka segin ɲɔgɔn ma jamana sababu minisiri u ka laseli kunjɛli dakuru ɲɛ la u y'a jira k'a fɔ setigi jamanaw minnu kɛmɛ ka na ni kɛlɛcɛ dunanw ye Libi jamana kɔnɔ n'o ye mercenaires ye ka Libi jamana kɛ setigi jamanaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ kɛ yɔrɔ ye ne ye setigi jamana ye ni nin setigi jamana in man di o kuma n bɛ taa dimi don a la Libi jamana kɔnɔ ka kɛlɛ o yɔrɔ la ka sabu kɛ a bɛ ka dɛmɛ dɔ fɛnɛ ɲɛsin dɔ mɔ ye k'o sera dabila ye Libi jamana kunga jamana sababu minisiri ko ka mercenaires to Libi jamana kɔnɔ ni setigi jamanaw ka dɛmɛ ye Libi jamana kɔnɔ maramafɛntigiw ka ye u danna fanw fɛ mara bɛɛ n'a kulu maramafɛntigi ni k'i jɔ n'olu musaka ye ko Libi jamana manga ban man di o kuma don nataw la olu b'a fɛ k'a kɛ badaminigalama ye setigi jamanaw n'u hakilina cɛ Libi jamana kunga kelen filanan jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies tiɲɛ don a bɛɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye nka kuma dɔ la jɔyɔrɔba tɛ la manga banni nkɔrɔ ka sabu kɛ a dajuru minɛ bɛ setigi jamana dɔw bolo ni jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies kɛra jɛngɛfɛn ye ka bɔ a ka sira kan n'o ye manganba sira ye Libi jamana sigiɲɔgɔn jamana saba ninnu Algérie Tunisie ani Égypte u bɛ se ka taa tɛgɛ mɔ ni ka sira jɛlen jira a la cogo min k'u ka baara fana bɛna bɛn o ma Algérie jamana yɛrɛ ɲɛmaa sa ni o ye Abdelmajid Tebboune ye ale ka dakuruɲaw la Libi jamana kunga a ye fanga dajira Libi jamana kɔrɔ yanfa kɛlɛ disi la n'o ye Maréchal Khalifa Haftar ye Libi jamana a kɔrɔ yanfa bɛ min bolo k'a bɛ min na k'a ka dabila k'a tɛ ɲɛ ko Libi jamana basigibaliya bɔn bɛ Maréchal Khalifa Haftar de la ko kuma k'a b'i kangari gwɛlɛn da o ye n'a tulo bɛ rɔ a ka se k'a kɔ ka mugu bila maa minnu zɔmin ka jasa olu b'u yɛrɛ ɲininka yala Algérie jamana yɛrɛ ni Irisila jamana jɛ bɛ cogo di de ka sabu kɛ a dɔn bɛ k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar dɛmɛ bɛ Libi kɔnɔ Irisila jamana de fɛ Algérie jamana dun kɛmɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ bawo n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ k'i kangari da Maréchal Khalifa Haftar ye a b'a jira k'a fɔ a tɛ u ka fa fɛ de Irisila dun bɛ k'o dɛmɛ Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ kuma min na ni Irisila jamana bɛ ka Mali maa ɲɛmaaw dɛmɛ jamana kɔrɔ yan b'a fɛ maliden minnu kɛmɛ ka mugu ni kisɛ ta Kidali mara la sɔmin kɛmɛ Algérie la k'a fɔ ale de bɛ olu fɛnɛ kɔkɔrɔ ye o b'a jira k'a fɔ Algérie ni Irisila ka jɛ a ɲɛdɔn man di n'an bɔra arabu fɛ an b'an kunda Kongo jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na fɛn min ye Kongo RDC ale ni Rwanda jamana bɛ gɛrɛɲɔgɔnyaw la cogoya min na jɛɲɔgɔnya siraw kan sɔrɔ siraw ka se ka yiriwa ni Qatar ale ni États-Unis jamana ka kɔkɔrɔmadonni waleyaw ye an ka jango tɔw seereya Kongo Kinshasa ni Rwanda jamana ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn na Amérique duguba la Washington na sebere Novembre kalo tile 8 sɔrɔ sira bɛ se ka yiriwa jamana law ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ cogo min tɛgɛnɔ bila kɛra o bɛnkan de la a barata yanni nin bɛnkan in kun ka tɛgɛnɔ bila ɲɛbila bɛnkan dɔ kun tɛgɛnɔ bila la juin kalo la k'a fɔ mugu mankan ka da Kongo Kinshasa jamana kɔrɔ yanfan fɛ ni ka mamurudɛnjɛkulu M23 dɛmɛni dabila Rwanda jamana fɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ minnu ye sigi kafɔ in nɔgɔya Amérique jamana ɲɛma o nɔna bilalen kun dɔw ye ka taa se Qatar nɔna bila fɛnɛ mɔ ani farafina tɔnba Union Africaine o kɛmɛ k'i wasa don Togo jamana la o nɔna bilalen kun do farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmayaso commission fɛnɛ nɔna bilalen kun do bɛnkan min tɛgɛnɔ bilala Amérique jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ Amérique ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnabɔw mɔ o danga dɔ ni musolaka do ko Alison Hooker a kɛra o de ka bonya kɔnɔ a bɛnkan kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana law ni ɲɔgɔn cɛ Kongo Kinshasa ni Rwanda jɛɲɔgɔnya bi kɔrɔ do sɔrɔ sira yiriwali kunga bɛɛ bɛ se ka bɔ sɔrɔ min numɔ kɔni jamana lawrɔ Rwanda ka minisiri min ɲɛsin bɛ Rwanda ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnabɔw ma o kun bɛ kɛnɛ kan ka fara Kongo ta fɛnɛ kan juin kalo tɛmɛnen san saba kɛlen kɔ ɲɔgɔn dɔgɔya ani ɲɔgɔn gɔrɔma tigɛli la Rwanda ni Kongo Kinshasa cɛ ka sabu kɛ mamurudɛnjɛkulu M23 a kɛmɛ ka Kongo Kinshasa jamana bɔ a dabolo kan lakanabaliya k'o sɛbɛkɔrɔ bonya ni ka Kongo Kinshasa kɔrɔ yanfa duguba fila minɛ manga kunjuguyara Rwanda ni Kongo cɛ nin bɛnkan in bɛ kɛ sababu ye ko manga de ban
nga manga indi se ka ban ka soro juin kalo la tegeno blakera benga mina no ye Rwanda jamana a 2 minutes me Congo Kinshasa kora yamba fe mamru lenjakulo M23 uka Congo Kinshasa kora yamba bla Rwanda jamana fene a 2 minutes me Congo Kinshasa jamana nyama ya so fanve nu muruti me poluka gamega fanga mo jakulu kono jakulu menu ya tokoda ko Force démocratique de libération du Rwanda FDLR ulu fene ka gwenga bo Congo Kinshasa nu mason fere ka nyine ula muguni kisela obenga mi ndega no blala fo ka do balade jakulu menzigi mesinga ka nyashi onokun tamanimo jakulu manyama ye ajira ka fo onanyo na paranya bama ke kuino nga halibi ujigi machie katar dugu bado wa benga mi ngeme ka ajira ka fo mugu manga kada mamru lenjakulu M23 ni Congo Kinshasa surasi uche ubu wasa dola halibi mimi se kato mugu manga bi se kada jamana fula ukanyo njugu demeni kadabla bonya masengera ka nyashi Amerika jamana Katari jamana Farafina Toma Union Africaine ni Togo jamana mo olu minu ndabe manga imanino ore fana ban sense kata jien fanware kuna foni sorolunka Musa Fomba alika nyinni ndo Congo Kinshasa jamana nyama Felix Tshisekedi akwa shidombe efe kafo Congo Kinshasa manga modebe akofe minu nyebe uga nafa de la akonga benga dobe kateke no bla chuko nyini Amerika jamana kono anada njabonyo jamana Rwanda che minga nga kunjia do na taula ayikora fo ila se ka beni la jebaye jenseleke nane binakuka wati yelema kololo kunga Brazil dugu bala COP 30 ako tle damado atna memble Amerika jamana ka bunya kono China bla amo anga se Amerika jamana kono kateke no bla ke benga nzebe dola ani Rwanda jamana che beni basiki natili la ni nyonje nga jamana nyama Felix Tshisekedi ko ete nyina unata be atenda lumaye femi mesina Congo Kinshasa jamana kono Congo Kinshasa jamana dunga la nyini nende kele mingolo kolola anga dugu jugoro nafa soro sera kamo ako naunde namu yera soro Congo Kinshasa jamana kono adugu jugoro nafa soro sera kamo ninga tasuma mana Congo Kinshasa jangu bise fera adugu jugoro nafa soro sera umu ako asera dala tinza fo fere kake beni basigi de kana Congo Kinshasa jamana kono ayekora fo ilase lingala ka de la ni oye Congo kamfota bay ka sabuke ane Congo ka deunde kumbe kenekelenga Brazil minu namba bisimila ni ndani kele imbe kake Congo Kinshasa jamana nyama feka beni pumaye pumami ni aka jamana ni Rwanda jamana be kateke no blake benga nzebena Rwanda jamana Felix Tshisekedi keme ka jira ka fo ale de be mamuru lenjakulo M23 kofe Polo Kagame na ka jamana ye korafo ngalondigia nga seka lubela jele ya jira ka fo ube M23 kodre benga tekeno blara ka fo mugu manga kada utemene ko beki ijugu demeni dabla jamana doka ukora e Rwanda jamana mino murutimbe Polo Kagame ga fanga mo nube Congo Kinshasa uka kele ka bo Congo Kinshasa mamuru lenja kulo M23 mimene de meme Rwanda kele cheufe ulufene ka bo Congo Kinshasa Lakana jakulu kerengerene Sudan jamana koloni oye FSR ye force de soutien rapide sega lu ya jira ka fo manana masumane babi durude mineme abulo Alpha Sher dugu kono Darfur marala Darfur ye Sudan lebi yambayi Alpha Sher be Darfur mara ganyaka yamba fe Darfur mara dugu badu manana masumane nunu mbali mbe ka bo Alpha Sher dafe Sudan nguna fondi di gafe do ka fola ni oye Sudan Tribune akasebeni nona aku maba biduru nunu marambe uklaklame yoro de ni nyonje dowbe dangandala no e porwi ani sambe kalanzo do kono ni oye Elfasher sambe kalanzo bayi ani Elfasher lapida ni zoba adama de yakela basaje kulu minu megiya kono ya jira ka fo fali bamingera Elfasher Sudan shia wuluma fali kundu Mawumina na ku nikene karaba ka sabuke ukashiyai. Musumina na ka bi uka ka sabuke ukashiyai. Manga mayoro madegune olu lasago jekulu minu mei. Uya yira ka fo ma ba bishigi nyona de Elfasher dugu bla doko kungile ngono. Ama ulatoni ya ka fo avril kalo de la san 2023 surasiya nyema ba Sudan jamana kuna ni furanjoro fanga nyema do Abdel Fattah al-Burhan anaka danga force de soutien rapide FSR nyemaba Mohamed Andandaglo fora nyongo ni maindu akele no manyi ka sabuke Omar El Bashir ubejara ka mine ka bo fanga na sula yasirike na lesedi jamana ko kiriblo tribunal international CPI ka wula no fe ka manda dare blaga kuna yira jamana wore la ka mine
ni mayinde ka kokolo de ya samo ne oye Mohamed Andan Daglo ka sabu ke Darfour mara murutile aye fali nge Darfour mara kele mina Omar El Bashir ye ede naka lakana jakulu kerengere nengele imbla kata Darfour ka nofe na ye fali chejugu nyeshi umoyi onga Omar El Bashir minene surasu fe surasi ya nyamaba General Abdel Fattah al-Burhan na manye kafo abini maindo kafo atenjoy akayi fe okapisa fe kele aye Mohamed Andan Daglo ka danga yenga halo la umaseka nyesi la avril kalula san 2023 ufora nyongo surasi ya fene fora nyongo betari damafa uni nyonje alabana ka fora njoro fanga nyema ere Kenya no ya Abdel Fattah al-Burhani nye ka Sudan faba Khartoum yere mine ola ni kwasa inate okuma sega segika na faba la Khartoum ma ba bina ninde fara nunu matla ni nyonje kele sinve ninga ma million dani vlake ka sigirobla Faransi jamana faba pari kiriblo mimbe ni ka kiri jatigera ko amabe imo ni bise ki bulo mono bo afe ko cour d'appel ndene ne ba wuro le dai asona Faransi jamana nyama Nicolas Sarkozy ka la nyinimo Nicolas Sarkozy mi nuna kasola octobre galo le muga anekele temene ka fo sanduru kaso bidaku ka sabuke aye Muammar Gaddafi libi jamana nyama koro mi ngununa afe ani Barack Obama ka je sababula oka nafulo ko ta ko do aka jamana nyama ya nyinene bara udafe odungone do Faransi sharia fe Nicolas Sarkozy ka sangani ndenenye kiriblo la aito kasola kapmata bololo na serafe ako manyini kiriblo fe akadana akatigena amadele ka jigi ngono donji dakili ka fonne be dorome kele nyini Muammar Gaddafi fe akonne madele ka dala donji dakili ka fo ngele ko fe kanga maya famba bela jele ke ne sambi wolo vla de bina kaso nene nguma siginoi ako kaso la duny akera gole ya bayenga gole ya dadu wa midala fana ka fo kaso la de to ube gole ya lakui Nicolas Sarkozy ko Faransi jamana kiri nga bunya ba yoro komi mengunga fana mbadon fana ka fo kojugu badude nga nye Faransi jamana denye mbaso ka denye nga dema ya bia na fere beke tokojugu mimbe ka ko ka je kiri binakuka ka donga fo Nicolas Sarkozy ma Muammar Gaddafi ka drome kele nyini wale kele ka drome kele mine Nicolas Sarkozy ko ka kora fo kunje mbibo nyama sengeke ka nyashi ka sokola shiba umo ka sabuke uyemine manivi mine chugoro ode kera sababu ya ka so yinyere no ya mulodoni ama uladoni aka fo Faransi jamana kiri blo menye Nicolas Sarkozy do kasolo ya yira ka fo Nicolas Sarkozy halina ma wari mine Gaddafi bulo tege ni tege aba kalamo ka fo amasuruna mado ye Muammar Gaddafi la soro kana fulo mina bulo kana do aka fanga nyine dafe kabu kalamo nga cour d'appel ka beni denenye aye jedi ka fo Nicolas Sarkozy abise ka labla kaso mabandenga abita kaso ka lakoloshi Amerika surasi ya nyema ya so Pentagona nyema ba ne oyepet exetiye aye kumata kajira ka fo bi jiebe danga mina danga nyumande ako jiebe la ma ne ko kibani kumasanga sa 1939 kuma abano de sanga furuba kele tako flana bi damine domi ngoni ako bi fo aka shido befe ka fo enveloppe kuma mina ninye ane sa 1939 kuma de kaka wale kele ni ala faralanga amba fongo ani sa 1981 kuma de kaka bao o make furuba kele kuma yi nga fele kera farati kuma doye irisidani Ameriki jamana che ukume nyini senyo mosoni ako kuma kerengere nendo ni kuma yi ako jugu beka laje ki labe wa farati beka bunya ako Ameriki jamana dewo au bo kalamo nebo kalamo ay ko rafo ila se ka beni juma de novembre kalot le wolobla Ameriki ka uka laje bakeneka lakana ko kunga Ameriki dugu bala Washington akoni amba feka angishi chugo nyine jie kono kelemo Ameriki ode anga la nyine fenaye akaka anga labe kabine kele akoba wa Ameriki jamana jugu be labena halina datna se jugu togomo wa Ameriki jamana jugu te kusigi kubulu da usika
an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na